ba kan ni yɛrɛ filɛ ka sa Akma bɛ baran faga ayi i tɛ sa jɔnna sa e bɛna ba sa mungkin ya ba Akma e bɛ kan kuru ba kɛra Fadi sago dalen na e ba ye. E ma dɔn e ne malo sa n'a fɔra e bɔɲɔgɔnko bɛ misiri la ala bato la e tɛ gulɔjugu min kana bojugu kana ka dilan sanfɛ han i fana ka sabali furu ɲɔgɔn na mɔgɔ man ka nin kɛ sa e denkɛ yo ye a bɛ misiri la an ka silamɛ duba in kɔnɔ han Comme il a tata le tout à l'heure, ne singina, amino kibarala. Inshallah, we be. Malakaje. Ah, Jalo, akara fumai dolde. Ah, kara. Somo. Basipoti. Traveler ga nyokoi. Ma benno ko metala je ntesira solkata. Jalo ko. Sisan ne kuma fɛ wana ni filɛ nin I bɛ t'o d'a ma ko ne Jalo ko ten n tatɔ n'o dugutaga dɔ la ni nana kɔfɛ n bɛ taga a lajɛ. Jalo wari ko in kɔni an kɔni bɛ taa wari in di Tarawele ma nka ne kun dalen bɛ min na Tarawele ka ɲɛko tɛ ɲɛko gansan ye dɛ. Tarawele tɔgɔ fɔra dugukolo ko dɔ la k'a ni dɔw bɛ ɲɔgɔn na dugukolo de nɔfɛ o ko in ne sigalen bɛ o ko in na k'a fɔ k'olu mɔgɔw tɛ o yɛrɛ u y'a dɔgɔmanin ye koyi wa muso min filɛ a bolo so kɔnɔ yen n'o y'a ka musonin ye k'a ni dɔ ye kɛlɛ kɛ o nɔfɛ u ma batara kɛlɛ kɛ dɛ. Kulubali an k'o to Ala ma I bɛ gɛlɛya I bɛ wari in d'a ma e ka hɔn I k'o kɛ worosɔngɔ ye. Awɔ ni n bɔra voyage la an bɛna ɲɔgɔn ye n bɛna fɛn d'i ma mun tɛ nin ye n'Ala sɔnna. I ni ce i ni ce Kulubali nka n kɔni b'a dɔn Jalo nin ko in ka gɛlɛn dɛ. an ka to Ala ma Ala jarabi don. ne m'a si ye min ɲɛ yɛlɛ la. an ka to Ala ma n'Ala sɔnna ni n bɔra n ka voyage la an bɛna ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Sabali waati ne bɔra Kulubali e ka kuma caman ye a kun y'o de. I ce n bɛ taa Kulubali Antle, sama para se. Sama be sama. Se. Ini para ora di. Avenida. Kan matanya tarawar ka fargan ko me. Kuma na furu kala. La kan no ya. Amina. Na fara ko gele abe bana wera na do fana na. Ala kodo. Apana ni no kaya bagaya be. No la del kan don kim. No ne fi jene tere kono pembe juru go mo la. Ala nana ninke. Abe ite me bagata la nete. Kana na kibe de phrase ka fukiba ke nyuro to ko be fenwere. Ni ala ison fenne ibo tanodi. Ala de be don di mo ma. Aba di ma fana aba ata doni fana aba asedi ma ikijija kana de phrase mo kana na ila su ka fo karsa ibe ninke ube nin to ikata fan were fe ni rebe ta nyete ko la ta furu do ma wartigi do be na negen karsa tata abe yi negen bagada sete kife
Ni Ala Taala. Ya faamuya. Kana décourager cogo si I cɛsiri halisa. I ka cɛsiri jala ta k'i cɛsiri k'i banba yɛrɛ de halisa I k'a minɛ. I y'a faamuya. N y'a faamu. Ah, fɛn tɛ ne kɔni bolo ne ta ye ladilikan ye n bɛ se ka min f'i ye o ye. Nin ye belebele yɛrɛ. Awɔ. Ni Ala Taala sɔnna. Ni Ala N sɔnna. b'a kɛ I ta kɛ cogo. Ni Ala sɔnna. N bɛ n'a nɔfɛ. Awɔ. Ala k'a nɔgɔya koyi. A tɔɔrɔ dɔgɔya. A ban pewu. Ala k'i lafiya. Salam alaikum. Sidi. Sama. Terus Ala ka k'ale lafiya. Ala k'a nɔgɔya. A ban pewu. Komi n taara dugu kɔnɔ n ye fura dɔw san n bɛ n'o di ba ma so kɔnɔ